ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la. Ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la. EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hokumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitini ye. Sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye. Sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a chiffre. Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au trop. Et Mouna? Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amlo, qu'est-ce que tu dis ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni telima min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw, i n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitaux, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, baru, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier in sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw kulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Agence Dunia Travers Service ako Abibu Nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada.
directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka ko to mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo tile 25 san 2024 an ka bi sɔgɔmada in na kibaruyaw bɛna tali kɛ min na o ye gouvernement mɔgɔ 2 minisiri min bɛ sigida lakanako kunna ani yiriwali kuntalajan an bɛna ale bugunatigɛ yira aw la ani ministre min taara ka kɛ premier ministre nakakɔrɔ premier ministre ye no o ɲɛsinnen no kalatako ma musongana kɛnɛ bɛ taa n'an ye mairie district kɔnɔ bi sɔgɔmada in na min ye Jɛnɛba Mari Sako ye ale min bɛ musakako ɲɛnabɔ mairieba kɔnɔna na an bɛna se ale de ma bi ISC passeport ani ISC carte d'identité o ko dantigɛra joliba ale ni aki tile 3 mun fɔra o compteli bɛ daminɛ bi min ye maison de la presse ye ale kɔni ye kuma 2 fɔ a ko ko a b'a fɛ ko in maaw ka don a la minnu bɛ se ka sɔnɔgɔya kɛ nka ko n'a ma ɲɛnabɔ fana ko u bɛna joliba ye jɛmukan min sigi k'u bɛna di télévision so ni radio so ma k'u bɛɛ lajɛlen ka a jouer ayiwa Banjugu Dantiga kumakan bɛ yan an n'a k'a la maaw k'a lamɛn o mana tɛmɛ ka bɔ yen Mali farikolo ɲɛnajɛ ŋanaw ka kɛnɛ championnat ale tile fɔlɔ dulantan dɔw kɛra min ye stade ni polisi ye ale ni joliba ta o kɔni o bɔra a ma sabula
olu kan ka bɔ compétition africaine na olu tɛna se ka championnat première journée in tan fɔlɔ olu ta bilara don wɛrɛ la ni y'an ka kuma la kumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye sɔɔni. Keba Jalo Amara nun Keta aw fila bɛɛ bɛ kuma so in kɔnɔ yan an ka bi sɔgɔmada in na kado Amadi je le répète ma ministre ɲɛma Amara bamananw ko ni ɲɛbɛrɛ donna pani na o y'a piripako waati selen kunadali n'o ye na Hong Kong a barika tɛ fosi mago ɲɛ o la tuguni. Premier ministre général de division Ablaye Maïga a kɛra premier ministre ye hukumu min yɛrɛ kɔnɔna na ani waati min na a waati bilennen don a kaminen don maliyɛnw dalama don nin waati in na caman murutilen don fanga maracogo bolo bɛɛ lajɛlen ni kɔnɔnata don fanga a falenni min kɛra anw ye jateminɛ dɔw kɛ a la maa caman y'a ta yɔrɔ surunna fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a fɔ a daminɛna kabini loi électorale ko in na kabi premier ministre ka maaw taara ni o ye u tun b'a fɛ ka baara min kɛ ni CNT y'i jɔ a kɛlɛsen kan ko caman faamuna ye ko caman falenna ye premier ministre yɛrɛ ka ko dɔgɔyali daminɛna kabini yen ka kɛ ni a jɔyɔrɔ ye waati laban in na ko dɔw bɛ o pana maa caman kunna o ye k'a fɔ Moribo Kone ale ni Ismaël Wage olu kun taara ɲɔrɔn serifukɛ fɛ yen tile fila o kɔfɛ an ye Sogɛli taalen ye maa caman y'a kɛ min ye o kun tɛ fanga yɛlɛma in y'a to hakili jagabɔ ka kɛ mɔgɔw k'a faamu nka mun ye Sogɛli sɔrɔ Sogɛli kɔnna dili minnu b'a yɛrɛ la k'olu bɔ a yɛrɛ la politiki mɔgɔ fanga ye a ka jɛkulu de ye jɛkulu min bɛ yen ni o tira po sabula M5 RFA o y'i fosi ka bɔ a kɔnɔna na n'o ye Malikura ye semasi de fɔlɔ bɔra ko M5 ko banna a mɛnna semasi kɔfɛ Sogɛli n'a ka maaw u tora ɲɔgɔn bolo fo kalo 9 min na bandaw tun bɛ fanga la don min na u taara Kuluba Katikaw fɛ yen Amara ko minnu kɛra o ko yɛrɛ kɔnɔ maa minnu y'o ye olu ye ko in faamu u sɔmi janyana a mɛnna olu y'u fosi ka bɔ Sogɛli la olu fana taara M5 RFA Malikura sigi ne yɛrɛ t'a dɔn bi an bɛ yɔrɔ min na M5 yɛrɛ ye joli ye maa si t'a da dɔn a duuru wa n'i ko duuru i bolo kuru semasi ma bɔ wa a tɔgɔ ye di M5 RFA Malikura ma bɔ wa Jara ka tendance minnu taara CNT kɔnɔ Umaru Mariko n'a ka MPD ka taa fara fɔma ninnu kan maliyɛn minnu bɛ kɔ ka bin n'olu fana ko k'olu tɛ M5 la Tayiruba ka M5 o ye joli ye bi e dun ko cogo di ko duuru i b'a fɔ i bɛ min dɔn de wa hali dɔwɛrɛw bɛ mun bɛ nin bɛɛ kɔfɛ nka fanga yɛlɛmali kɛlen a kɛra waati la k'a sɔrɔ Sogɛli ni fanga min donna gouvernement na o fanga t'a la tuguni sɛmɛyɔrɔ tɛ a la a yɛrɛ ye fɛɛrɛ min sɔrɔ a yɛrɛ ye politiki ko ta nasira fɛ o de ye nin ye ka bɔ gouvernement kɔnɔ a y'a fɔ bɛɛ ye k'a ti taa ale ti taa ale ti démissionner o t'ale ka tabiya la o t'a taabolo la ani minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ olu fana tɛ fɛ k'a gɛn nka u b'a ɲɔni fo a ka taa se kɛnɛ kan a yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ min na k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la a kan ka taa n'i ye ko in ta k'a lajɛ Sogɛli ye bɔcogo ɲuman de ɲini a yɛrɛ ye parce que politiki mɔgɔ
a b'a hakili to a yɛrɛ ka ambition personnelle de la anw fɛ yan dɛ an ka politiki kɛcogo minnu bɛ tɔnw ɲɛma ko min bɛ u yɛrɛ kun kan u b'o de jate hali ni jama bi sa u ka sira fosi to o la a misali surun ye mun ye Sogɛli bɔra ka kuma minnu fɔ diɲɛ radio soba ni diɲɛ fɛnw bɛɛ lajɛlen da donna a la nka o tɛ politiki mɔgɔ ka sira ye kɔlɔlɔ fɛn bɛ b'o la o si t'ale ka sira ye n'a bɔra mɔgɔ dɔ ka se ka sɔrɔ mun b'a fɔ a jɔn ko ala karisa ye nin kɔni fɔ don kɛra don na cogo o cogo sa mɔgɔw n'a fɔ a Sogɛli ma bɔ ten dɛ a bɔtɔ ye nin fɔ a bɔtɔ ye a kɛ tan o fa sirilen don o bilalen don o bɛ yen wali ɲugu minnu tun bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka ɲɛsin a ma olu dɔw fana bɛ dɔ bɔ u koliji la dɔɔni an bɛ politiki kɛlɛ de la nka sɔrɔdasiw fana n'i ye ko in kɛcogo jateminɛ u sɔmi janyana joona parce que gouvernement sigicogo ani lisi bɔcogo ni premier ministre sigicogo ne ma deli ka nin ye ne kɔni ye wagatinin kɛ fɛn na ne ma deli ka nin ye Mali kɔnɔ fɔlɔ nin ye n siɲɛ fɔlɔ ye premier ministre ka sigi don min gouvernement ka sigi o don ne kɔni siɲɛ fɔlɔ do k'a ye o kɔrɔ k'olu fana kun labɛnnen don u kun sigilen don kanu kɔnɔ u kun ka marifa sɔnsɔnnen don u bɛ ka ɲɔgɔn kɔnɔ nin bɛɛ tɛmɛna an k'o to yen an bɛ mun nɔfɛ sisan ko kɛlen kɔfɛ mun de bɛ ka waleya bi sɔrɔdasiw bɛ a bɛna fɔ u y'a fɔ de sisan an bɛna an jɔ an kolo la an ye aw bɛɛ jateminɛ bɛɛ kun ka mɔgɔ b'a kɔnɔ hali n'u m'a fɔ ko u yɛrɛ m'a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ politiki mɔgɔ bɛɛ kun ka mɔgɔ bɛ gouvernement in kɔnɔ bi ne kɔni bɛ min dɔn politiki mɔgɔ la a kɔnɔ ko ne yɛrɛ b'o dɔn ne bɛ se ka n bolo sigi o kan o ye ADP Maliba ɲɛmɔgɔ ye Yuba Ba ale kɔni ye ADP Maliba ɲɛmɔgɔ ye n'i ma fili fana parti politique kelen min ni b'a dɔn kɔrɔlenw na n'o bɔra k'a fɔ ko in diyara ye o ye ale ye ale ye gouvernement félicité ka premier ministre félicité a ka nali la Imam Jara ninnu ye communiqué min kɛ fɛn saba bɛ communiqué in kɔnɔ jateminɛlikɛla caman y'a jateminɛ u ka communiqué kɔnɔ fɔlɔ ko fɔlɔ ko premier ministre sigili u m'a tanu dɛ k'u y'a mɛn il prend acte o kɔfɛ kuma filanan min b'a kɔnɔ ni mɔgɔ kan ka i sɔnni sigi o kan o ye ko olu bɛna na baara kɛ ni faso jama kɛrɛfɛla la kalata bɛ se ka kɛ cogo min délai raisonnable peuple souverain olu bɛ t'o de kɛrɛfɛ u tɛ taa gouvernement kɛrɛfɛ dɛ u bɛ taa peuple souverain de kɛrɛfɛ don nataw la kalata bɛ se ka kɛ cogo min na waati kunkurunin kɔnɔ mais kuma sabanan min bɛ yen ni ne y'o jateminɛ ni maa caman bɛ se ka pan o kunna o de ye u ko conformément à la charte de la transition conformément à la charte de la transition in kɔrɔ a b'o dɔn wa o kɔrɔ fɛn fɛn filɛ nin ye n'o ye fanga mara transition kɔnɔ si tɛ kɛ cɛbɔ ye kalata nata in olu ka kuma ye o ye u kelen tɛ u ni maa caman bɛ o bolo in kan bi parce que u bɛ k'a fɔ ko charte de la transition de ko furancɛla fanga mɔgɔw olu tɛ se ka u kan bɔ ɔ maa min ye nin communiqué kɛ k'a sigi sen kan k'a dilan k'a signé n'u ko fanga dɛmɛbaga don ne kɔni bɛ k'a lajɛ an ka tɛmɛ o ye fila ye bi an bɛ min fɔ Ablayi ye ka min fɔ ministre ye Amara tiɲɛ tɛ baden fɛn ye dɛ degun bɛ yen magan bɛ yen maaw jɔrɔlen fɛn tɛ maaw bolo siraw tiɲɛnen wululuju bɛ ɲini kana don mɔgɔw ka duw kɔnɔ siraban tɛ sɔrɔ goudron tɛ sɔrɔ ji tɛ sɔrɔ courant tɛ sɔrɔ baara tɛ yen maaw kamana gannen aw ka tila ka na k'aw bɛna na kɛ littérature ye an bɛ dicté question kɛ dɛ an tɛ ɲɔgɔn faamu dɛ premier ministre waati min bɛ yen o tɛ discours waati ye tuguni premier ministre waati min bɛ yen o tɛ maa jalaki waati ye tuguni premier ministre waati min bɛ yen maa minnu bɛ i yɛrɛ naga kɔrɔ ye n'olu tɛ baarakɛlaw ye i k'olu salo ka bɔ yen fɔlɔ i kana ni maaw ye maa minnu bɛ se ka baara kɛ
i bɛ ka yɔrɔ min ta a sɛgɛsɛgɛ i k'a jateminɛ i yɛrɛ ye gendarme i k'a ko jateminɛ kosɛbɛ yanni i ka sigi. Premier ministre i b'i teliya de koyi Maliens tɛ fɛ ka mun mɛn o tulo la an bɛna jateminɛ on va rédiger on va non Maliens ko on va agir. An ka taa n'a ye aw yɛrɛ ka kuma Sogɛli taa n'a ye o banna Mayiga taa n'a ye o de bɛ yen sisan an ka waleyaw ye an ka yelen ye an ka ji ye an ka siraw dilantɔ ye ministres ka ye an bɛ k'u ye carré kɔnɔnaw la u ka baara bolodaw la an'u ka fɛn minnu b'u bolo k'o baara kɛ monsieur le premier ministre an b'a ɲini fɛ i k'o k'i taabolo ye i ka gouvernement kan ka jaabi di joona ka kɛ ni jamanadenw ka degun ye degun minnu ni u tɛ se ka makɔnɔli kɛ tuguni sabula mɔgɔw ye muɲuna mɔgɔw sabalila mɔgɔw sɔnna fɛn bɛɛ ma transition fanga bolo sisan a ye waleyani dɔw yira a kana an ka gitɔrɔnw lajɛ an ka carré kɔnɔnaw la a ka an ka dugutaa siraw lajɛ sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'a kɛlen don k'olu bila sirabaw kan k'u lajɛ a kɛlen don ka jɔyɔrɔ di mɔgɔ ma k'u la e k'a lajɛ kɛ ko transporteur a t'a ka carré ye carré bɛ ta k'a bɛ bɔ aw ko k'aw tɛ don cɛ ka carré kɔnɔ k'a sɔngɔ ka ca nka préfet de b'a fɔ k'o carré kana bouger o ye jamana jumɛn ye e ta tɛ carré ye e ma carré sa cɛ y'a ka carré sa a bɛ jamana ka impôt sara a bɛ taxe sara mɔgɔw b'a bolo baara la k'a bɛ mɔgɔw ta ka bɔ koro ka na n'u ye aw bangasikaw ko k'aw ti don a kɔnɔ mais préfet bɛ se cogo di ka bɔ k'a fɔ ko ka ordre di k'o carré kana tɛmɛ o bɛ se ka kɛ cogo di sariya jumɛn y'o fɔ nin fɛn ninnu kan ka falen minnu bɛ yen n'u bɛ marabolow tɔgɔla yɔrɔw la u k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ ka mɔgɔw de mara quoi mɔgɔw de ka mara b'u bolo u ka falen monsieur le ministre chance fila b'i bolo i ye premier ministre ye o ye Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye o ye kelen ye i ye ministre de l'administration territoriale ye préfet fara sous-préfet fara gouverneur kan u bɛɛ bɛ de ka yamaruya kɔnɔna na kuma u fɛ dugudenw ka minɛ u minɛ cogo ɲuman na u k'u senbɔ ko dɔw la kibaruya dɔw bɛ yen a fɔli man ɲi nka an ka dugu caman bɛ yen bi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛ u b'u sɛmɛ faamaw de la dɛ monsieur le premier ministre a fɔra ko Malikura bɛ sinsin fɛn minnu kan Malikura bɛ taa sira minnu kan i jija i k'olu baara kɛ i yɛrɛ tun ye dɔ kɛ a la ka ban fɛɛrɛw ka sigi sen kan Maliens u ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ maliden minnu bɛ kɔ kan monsieur le premier ministre kana ɲinɛ u kɔ dɛ olu ta ye sɛbɛnko de ye olu mago bɛ a y'a layidu ta a y'a timɛ sabanan ye mun ye i ka fɛɛrɛ sɔrɔ bi transition yɛrɛ bɛ se ka kɛ jigiya ye maaw b'u jɔ a kɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ Maliens ka se ka baara kɛ cogo min na an kɔni bɛ nin cadeau d'i ma i n'i ka ministres i k'a f'u ye ko an tɛ fɛ ministres ka kɛ bureau kɔnɔ ministres ye kɛnɛba kibaruya dɔw ka f'i ye o ye tiɲɛ nka i ka wuli ka taa lajɛ o de fana ɲɔgɔn tɛ maa si tɛ yen k'i dafalen don ko Ala ni fɛn minnu bɛ sen na ni mɔgɔw y'u ta fɔ aw fana ka wuli a k'aw ta fɔ fɛnba kelen bɛ yen monsieur le premier ministre an y'a ye k'a fɔ o t'i ka gouvernement na nka anw ye anw mago bɛ o la sabula o b'anw fana ka baara nɔgɔya an bolo a mana fɔ ko zan don walima ɲɛle don an na taa ka taa a wele sɔn k'a fɔ karisa komi an ni i yɛrɛ tun bɛ baara kɛ cogo min administration territoriale la an tun bɛ i ye porte-parole an tun bɛ ciw si ma i tun b'an jaabi cogo min i bɛ mɔgɔ ɲini fana min fana bɛ se ka kɛ kunnafonidilaw ɲɛjɔyɔrɔ ye wa gouvernement fana a k'a ka kunnafonidi taabolo falen a k'a ka kunnafonidi taabolo falen i m'a ye Bamako le 17 septembre attaque kɛlen armée baara min kɛ communication na armée ye wulikajɔ min kɛ chef d'état-major ni président n'a ka ministre ye wulikajɔ min kɛ o de ye ko in nɔgɔya mɔgɔw bolo Bamako yan n'o tɛ n'u tun y'u sigi comme kɔrɔlen u b'a kɛ cogo min na k'u bɛ ORTM ka 20h journal kɔnɔ mɔgɔw tun tɛ kibaruya foyi sɔrɔ mɔgɔw tun tɛ ɲɛ foyi dɔ ko la an b'a ɲini aw fɛ aw ka kibaruyaw sɛnsɛn aw ka kibaruyaw di aw ka fɛnw yira mɔgɔw la mɔgɔ bɛ se ka kibaruyaw sɔrɔ yɔrɔ min kɔni bɛ yen n'o ka gɛlɛn an ma n'a bɛɛ ye bi an dontɔ don AES sɛbɛnko min na sɛbɛn bɛ maaw bolo dɔw ka sɛbɛnw man ɲi dɔw taw ka ɲi
ay mɔgɔ yira u la yɔrɔw la n'u taara b'u jigiya kɛ mɔgɔ mun ye k'a fɔ nin degun in bɛ ne kan ne ka nin ko in ma ɲɛnabɔ tan a kana kɛ dɔrɔn tonton anw bɛ yan ka carte dɔrɔn de retrait dɔrɔn ayi ne tɔgɔ ma sɛbɛn ka ɲɛ jɔn bɛ se k'o ko ɲɛnabɔ o ka ye fɛn kana kɛ bɛɛ lajɛlen k'i cɛ ka bɔ a tigiya kɔrɔ sɛbɛn ɲuman ka ɲini ka di maaw ma aw yɛrɛ ko k'an ka base de données b'an bolo n'an ka base de données y'an ta ye an kan ka se ka nafa dɔ kɔni sɔrɔ o tigiya kɔni na fɔlɔ a tun bɛ mɔgɔw bolo a bɛ se ka fɔ ko fɛn dɔ tɛ se ka kɛ bi a tigiya b'an yɛrɛ bolo aw b'aw filɛ tigifiya sinon maliyɛnw bɛ nin ko damadɔ de nɔfɛ nin waati in na Amara nin cadeau an b'a di je le répète ma sɔgɔmada in na ntɛnɛndonya in na n b'a dɔn nin dɔgɔkun in na a ka conseil des ministres fɔlɔ bɛna kɛ n b'a dɔn ministre caman kura caman yɛrɛ peresilen don parce que dɔw bɛ yen olu labɛnnen yɛrɛ kun don ka ban dɔw b'u ka bon kɛba kɔrɔmuso kɛra ministre a tun bɛ Azerbaïdjan ale ni ministre kɔrɔ ni kura bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan ye u bɛɛ tun bɛ Azerbaïdjan ye muso bɛ délégation o y'a kɛ ministre kɔrɔ fana b'a cɛla ye o fana tɛ une fois ye o Mali kɛba kɛ ko binu gɛnni don a binu kan ka gɛ o binu ye yelen dibi don a na yan binu bɛ ka gɛ yanni an ka taa yɔrɔ jan énergie mɔgɔw ko manantali u ka moteur dɔ tun bɛ yen u sera k'o wuli tile 2 in na o y'a to courant bɛ ka nɔgɔya dɔɔni nka o ko ko a ma kɛ u yɛrɛ sago ye fɔlɔ moteur in m'a ka rythme yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ u kɔni y'a dilan k'a bila en marche Assimi fana ye miliyari 6 parce que 5 milliards 950 millions kɔni o ye miliyari 6 de o Assimi fana y'o d'u ma k'u k'a lajɛ mɔgɔw bɛ se ka lafiya cogo min Amara nin si de ni sigi tɛ bɛn wulikajɔ kan ka kɛ ka nin bɛɛ de ɲɛnabɔ donc sɔgɔmada in na nin an ka cadeau ye k'a di ministre d'État ma jɔn bɛ taa n'a ye kɛba toi tu peux amener Amara ka taa n'a ye i bolo falen bamananw ko ten maa ko de bɛ maa sɛgɛn n'o tɛ n'a dar'i yɛrɛ kelen ma i bɛ se k'i yɛrɛ kungo caman ɲɛnabɔ Mali Burkina Niger AES jamanaw u ye a yira k'a fɔ ko min ye maaw tɔgɔla sɛbɛn jamana 3 in tɔgɔla k'u ye o sigi sen kelen kan ni ye baaraw kɔni kɛra Bamakɔ kɔnɔna yan novembre kalo tile 22 sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna jɛ ka kɛ kelen ye u y'a yira sa k'a fɔ ko passeport kɔni Burkina kun ye passeport dɔ dilan ɲinan san in kɔnɔna na o baaraw kun daminɛna o bɛna kɛ AES passeport ye carte biométrique min ni Mali y'o dilan o bɛna kɛ jamana 3 in ka carte d'identité ye sɛbɛnw olu farala ɲɔgɔn kan ka taa yira Assimi la ale kɔni y'a ɲini u fɛ sa u k'u teliya yaasa baara ninnu bɛ se ka kɛ cogo min o nɔgɔnin kelen fana kɔnɔna na min ye AES jamanaw ye Nigerkaw fɛ yen u y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na tɛgɛ min b'a to sa n'i kɔni taara n'i ka telefɔni ye yɔrɔ yɔrɔ sisan Amara i bɛ AES kɔni kɔnɔ ni AES jamanaden ye a ka puce b'i bolo n'i taara yɔrɔ yɔrɔ a bɛ komi i ka dugu la i taara Niger n'i ka telefɔni bɛ taa i b'i ka WhatsApp wo i ka fɛnw wo i ka connexion a bɛɛ bɛ to a nɔ na n'i taara Burkina fana o kelen n'olu fana nana o kelen don donc o sɛbɛn o dilanna k'o fa siri k'o signé Nigerkaw fɛ yen juma tɛmɛnen u ka premier ministre yɛrɛ a ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo sifin dɔw fana bɛ lajɛla Niger nin waati in na yaasa farafinna ka kelenya o bɛ se ka sinsin cogo di AES jamanaw ka kɛ o soupassement ye o baaraw fana bɛ kɛra Nigerkaw fɛ yen AES min ye a ɲɛmaaba ye n'o ye Assimi ye a kɔni y'a ɲini ministre 3 ninnu fɛ baara fɛn fɛn bɛ bisa ko o sigi sen kan sabula waati ale kɔni pɛnnen don nka sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka don sen kan 2025 yan'o cɛ sa sɛbɛn minnu filɛ nin ye n'olu ye hakilina yira k'a kan o na taa di jamanakuntigiw ma sa olu ka hakili jagabɔ k'a kan u ni Assimi yɛrɛ Aki ale ko a ye joliba ka licence retiré
joliba news television so do kere do abanga jamana kono ya wali anye talike mina o yeka fo mi joliba ale kunye jamu kan o sigi senga novembre kalo tletan fla conseil supérieur me burkina ka ofisa o ya ira ka ko o mabbe uluma o kumu de kono na saka o jim kon taraka mine ka blaka so la sabula sega sega lu bela jelen ko fe mi joliba e ak mawulu wele ku lameli ko fe sa o ya ira saka ko papier mbe ni obu la ko donc jamana ngona ko ka television da la ko bina na o minula bintene sini fondila olu frala nyanga tonje kulu bela jelen maison la presse la banjugu dante min boro la nga jaga lame mbi mali mo sembi information et communication ko la ni nyamo do amba bela jerlen fo anya wele blo ma ukana anga sigi anga kuma geleya min kembe ka anga teleso do soro no ye jolibay il faut rappeler que jolibani haga fonyongo nunu nta folay chaman kerala mais jena tay décision min ta me hakife décision gelendo ni ya jate na joliba tele so mo binani ani mo duru bi baraka yoromina o dutigi binani ani duru ye o min kama ni na décision ta ka foko émission kelen ko fe ki bi tele ko era dabla peu o bi songa galea donc rapidement amina anga tonya mo do blakata hakino fe ku bolo du suka sabu ni bi décision ta ake kun ye segin na ka ɲɔgɔnna wɛrɛ kan mais ni k'i bi ko yɛrɛ dabila pewu ne hakili la ni médiaw tɛ yen haki tɛ yen n'a fɔra ni min ye min kɛ o bɛ datugu ni min ye min kɛ o bɛ datugu don dɔ i b'a bɛɛ datugu dɛ a ma dabɔ o kama donc an b'a ɲini haki fɛ a k'a bolo da dusu kan k'a kɛ ni ko in taabolo ye u ka n'a kɛ datuguli ni licence retiré o cɛ man ɲi fɛn o fɛn ye san kelen san fila san duuru sɔrɔ sigida la fo ka mɔgɔw don baara la o farala o dugu laadafɛnw kan o manga fati o biglande o ti tiɲɛ maintenant jamana in kɔnɔ mɔgɔbaw b'a kɔnɔ hakilimaw don an ye presse ye an bɛ kuma olu mɔgɔba ninnu fana fɛ hakili n'a ka indépendance bɛ yen an bɛ kuma jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ u ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na décision gɛlɛn dɔw bɛ a tali man ɲi maa si ma u k'a lajɛ sani ko ka taa se kiriko ninnu ma hakili k'a ka sɔ jigin n'a ji tɔ ye anw dun n'a ma ɲɛ ko haki ko a tɛna sɔn o de ma ko fo a ye min fɔ o de ka kɛ o fana ka gɛlɛn dɛ n'i taara k'i ka teleso datugu la ko parce que ko élément dɔ de jouera ni dugu radio so bɛɛ ni dugu teleso bɛɛ o élément joué haki bɛ o bɛɛ datugu ka sɔrɔ ka haki yɛrɛ datugu ni teleso dɔ bɛna datugu nin ko in kama donc bɛɛ b'a joué ni teleso bɛɛ datugu ka radio bɛɛ datugu ni haki tila dɔ bɛɛ datugu la a b'a yɛrɛ datugu. Hakato minna salam Muhammad an bɔr'o la sa an b'a yira o la k'a fɔ nin waati na min ye funangɛni dɔ ye k'a to a ka moto sanfɛ dugujukɔrɔmugu kɔni kɛra ale sata ye min ye jalasagu ale ni wajana fanfɛla la bankas marabolo kɔnɔna na dugudenw ka kibaruya yira sa k'a fɔ a kɔni tun bɛ ka taa foro de la maa kofɔlen yɛrɛ kɔni foro in a ka janajaw olu kɛra halisa o hukumu kelen kɔnɔna na ɲafunkɛkaw fɛ yen pɔn min bɛ yen n'o bɛ dabi kilomɛtiri 14 de b'a ni ɲafunkɛ dugu kɔnɔna cɛ wale kɛbaaw sibiri tɛmɛnen u ye dugujukɔrɔmugu don o fana na k'o cɛ nɛgɛ kanɲɛ 4 waati min ye kunkanɲɛ kɔni bɔra siɲɛ 3 dugudenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni kun ja tigɛra sa u t'a dɔn ko min tun bɛ yen nka min ye pɔn ye a bɛna na ni degun caman ye sabula pɔn ne kɔni bɛ Tɔnbɔkutu ale ni Bamako yɛrɛ sira bila ɲɔgɔn na ani Moritani ka taa fo ɲɔnɔn fanfɛlaw bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ lajɛlen de tigɛlen don nin waati in na musongana an b'ale kɛnɛ sigi bi musongana bɛ taa n'an ye Bamako meriba ale kɔnɔna na maa min b'an bolo bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Mari a tɔgɔ yɛrɛ ye Jɛnɛba Mari Sako ye min ye Mari ye a sigiyɔrɔ bɛnnen don nin waati in na Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen ma Sɛbɛnnikɔrɔ a n'a ka denbaya bɛ yen min ye a n'a furukɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ yen u b'a fɔ yɔrɔ min ma sa ko Cité Somapim a bɛ o kɔnɔna na n'o ye filanan ye maliden don a ye baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ a n'a ye kalan min kɛ o bɛ tali kɛ gestion na min ye marabolo gestion sigidaw olu k'olu kow ɲɛnabɔli baara kɛ sariya mun fana bɛ yen n'o bɛ tali kɛ nin waati na jago kow la an ka jamana kɔnɔ ale ni ka kobaw k'olu ɲɛnabɔ a y'o fana kalan kɛ
mari maa min do timinanja ni galabu o ye a ta ye sabula kunnafondi a b'o ɲɛnabɔli baara dɔn kosɛbɛ baara ba minnu bɛ yen n'a b'a fɔ o ma nanzarakan na ko projet ni programme a b'o dɔn musaka n'o ye duguma musakaw ye ka taa se marabolo kɔnɔ musakaw ma ale ni faso musakaw olu ɲɛnabɔli baara a y'o fana kalan kɛ maa min do bi jɔyɔrɔ min b'a bolo sa Bamako mairie kɔnɔna na ɲɛmaa dankan filanan do n'o ye délégation spéciale kɔnɔna na o jɔyɔrɔ in b'a to musaka ko min bɛ mairie kɔnɔ baaraba minnu kan ka kɛ mairie yɛrɛ kan ka baaraw kɛ cogo di ani jurumantigiw ka ko kan ka kɛ cogo di min ye mairie yɛrɛ tɔgɔla yɔrɔbaw ye n'o ye suguw ye n'o ye kɛnɛw ye ka taa se nakɔw ma ale de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔlɔsili kɛ sɔngɔw sigili yaasa mairie ka se k'a ka niyɔrɔ sɔrɔ taxiw la sugubulon sigili sanni feerekow mari nin jɔyɔrɔ de b'a bolo bi délégation spéciale kɔnɔna na o de la min ye Bala Traoré n'ale ye délégation spéciale ye o ka danayaba belebeleba b'a kan maa min do fana juru n'o o bɛ mairie ka juru bɛ maa min na jele a tɛ taa degun kɔ waati min na u nana mairie kɔnɔna na tile 100 fɔlɔ in u y'o kɛ degun na k'a sababu kɛ mun ye sɔrɔ minnu bɛ yen n'a fɔra ko olu di u ma olu ma se ka sɔrɔ sabula gouvernement ale ko mara kama bɔra mara minnu bɛ yen bi ni olu ye an ka togodaw n'an ka sigidaw ye ale ni mairie musaka mun kan ka bɔ gouvernement fɛ ka di olu ma a bɛɛ lajɛlen ma se a seyɔrɔ la koyi collectivités fana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen dunko juguya ni yurugu u nana sɔrɔ o bɛ yen kuranko gɛlɛya o y'i tɔgɔ da tɔ bɛɛ lajɛlen na sa min ye wusuru ni fɛnw kanini ye k'o gɛlɛya ka na fara maradenw yɛrɛ ka kow kan ko minnu bɛ yen bi ni o tɛ taabolo ɲuman ye taxe ni impôt ɲamanbɔyɔrɔw baara minnu tun kan ka kɛ ani u yɛrɛ ye degun minnu sɔrɔ u nana sɔrɔ degun minnu bɛ u ɲɛ o ye ninnu ye ka fara o bɛɛ lajɛlen kan min ye mari ye a kun kan k'i ɲɛsin fɛn belebele ma sabula n'i ye Bamakɔ sira ta k'a fɔ k'i bɛ bɔ Bamakɔ ka taa Segu Bamakɔ mairie ale niyɔrɔ tun bɛ hakɛ min na o hakɛ kun gɛlɛyara kosɛbɛ sabula poste o bɔra Bamakɔ yɛrɛ bɔda la koyi ka taa n'o ye fo Zantigilakaw fɛ yen Zantigilakaw olu yɛrɛ kun ko sa ko mairie kɔni on zone gagné o fana tɛmɛna ka bɔ yen ka bɔ Bamakɔ ka taa Sikaso o poste fana wulila tuguni CFA wari miliyɔn 200 mairie a kun t'o de sɔrɔ kalo san kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na sa mari ale nale y'a ka samara don a ko ɲɛmaaw ma aw dun ɲɛ b'a la dɛ fɛn bɛ k'anw jɛ koyi n'aw bɛ fɛ anw ka musakaw ka basigi an ka sɔrɔw ka basigi nin poste 2 in a ye fɛɛrɛ ɲini ne kɔni ta filɛ nin ye n ka hakilina filɛ yaasa Zantigila ale ni Sanankɔrɔbakaw u k'a to mairie a k'a ka usuru minɛ koyi n'o tɛ aw hakili bɛ min na anw tɛna se ka baara kɛ ten cogo la o la sa san min ni u nana sigi ni délégation spéciale n'a fɔra ko kalo 6 baara dir'u ma tile 100 bɛ sɔrɔ yɔrɔ min keba o y'a sɔrɔ sɔrɔw bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama u nana wari min sɔrɔ kɛsu kɔnɔ sɔrɔ min tun bɛ kɛ bɛɛ b'o dɔn u y'a bɔ o de la ka na n'a ye miliyari 4 n'a kunkanfɛn na mari ko ale kelen tɛ dɛ mairie bɛɛ don délégation spéciale bɛɛ don min ye mari ye faamuya min bɛ a la kodɔn min bɛ a la a n'a ye kalan min kɛ ka kɛ ni marabolo yɛrɛ baaraw kɛcogo ye o y'a to nin waati in na mairie du district kɔnɔna na Bala kɔni ka jate la n'a ale y'a dabɛ yɔrɔ min na Bala yɛrɛ bɛ da ye sabula u ye musaka mun kamaru nin waati kunkurunin kɔnɔna na u tanni ni sisan cɛ ale y'a baaraw sigi sen kan nka maa kelen waati dɛnɛn bɛɛ dɛ mari ko min ka d'a ye dɔ ka fara u ka sew kan u ka hakɛ mun bɛ mɔgɔw bolo mɔgɔw k'o sara Bamakɔkaw ka sɔn taxiw sarali ma u bɛna na fɛn wɛrɛ ye yanni san ka ban min tɛ nin si ye bi musokana kɛnɛ an bɛ ale jɔya kɛba an bɛ taa fa fɛ fɔlɔ. dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ 75 ngo 98 17 36 45. maa 28 o de bɛ gouvernement kɔnɔna bi
ani ministre délégué mi ɲɛsinen do min bɛ premier ministre yɛrɛ naga kɔrɔ n'ale kan ka politiki yɛlɛmabaw kɛ ani ka kalata k'o sɔngɔrɔma dondoli baara kɛ o ye Mamani Nasire ye. Mamani Nasire ale de kɔni premier ministre ye danaya d'a kan maa min do sa kalata ko a b'o ɲɛdɔn sabula a y'o baara de kɛ a y'o kalan de kɛ politiki ko fana a b'o dɔn maa min do a bangena san 1959 Kɔnza Bozokaw fɛ yen Mopti marabolo la. Mamani Nasire y'a ka sanayɛlɛ kalanw kɛ Bamakɔ ya ENA la min ye san 1980 san ka taa se san 1982 ma. San kelen o kɔfɛ a taara SNJ kɛ Service National des Jeunes ka to kalan kɛ yaasa ka kɛ sɔrasi jole ye sabula Musa ka waati o tun bɛ yen. O bɛɛ kɔfɛ min ye Mamani Nasire ye préfet ka kalan a y'o kɛ o de senfɛ sa mara kamabɔli mara sigili sen kan ale ni kalata ko a y'o kalanw fana kɛ jamana la danaya tara ka d'a kan a ka se ka kɛ mara kamabɔli min sigira sen kan ka se k'o kɔkɔrɔmadonni baara kɛ coordinateur fana kɛrɛnkɛrɛnnen kun do yɛlɛmaba minnu tun bɛ ministère de l'administration territoriale kɔnɔna na ka ɲɛsin mara kamabɔli ko ma marabolo sigili ko ma fo ka taa se découpage ko bɛɛ lajɛlen ma ale ni sariya sunba kura min kalata sariya min sigira an ka jamana kɔnɔ a tun b'o ko kunna k'a daminɛ san 1998 a y'o kɛ o la ministre kura n'o ye Mamani Nasire ye yɛlɛmaba minnu kɛra politiki ko la a y'o baaraw kɛ min ye baara belebele minnu fana sigira sen kan kalata sariyaw olu falen n'an ka jamana kɔnɔ san 2011 ka na se san 2022 ma a y'o baara kɛ Mamani Nasire jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min kun sigira sa mara kamabɔli kan na yaasa ka se ka kalataw kɛ san 2018 san 2019 ni san 2020 ka taa fara kalata min kɛra n'o o ye sariya sunba kura kalata ye san 2023 o ɲɛmaaya tun bɛ a bolo commission min fana kun sigilen do yaasa ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan Mali ale ka jɔyɔrɔ ko la ale ni mara kamabɔli ko baaraw hukumu kɔnɔna na sariya sunba ko sigila an ka jamana kɔnɔ min ye u kun ye sɛbɛn min fana ta yaasa ka se ka sariya sunba kura sigi n'o ye sariya sunba min sigira sen kan san 2023 juillet kalo tile 22 a yera o baara la fo kana se a jɔyɔrɔ ma ministère la premier ministre naga kɔrɔ ka se ka baaraw kɛ politiki yɛlɛmaliko la ale ni kalata kɔkɔrɔmadonni na Mamani Nasire tun ye conseil technique de ye ministre ale ka mara kɔnɔna na n'o ye ministre d'État ye a kun ɲɛsinnen no baara mun ma sa o ye sariya ko baaraw ye administration territoriale o kɔnɔna na officier de l'ordre national do Mamani Nasire Amara a bɛ français mɛn a bɛ anglais mɛn a bɛ russe mɛn a bɛ bozo mɛn a bɛ bamanankan mɛn wa a bɛ kɔrɔbɔrɔkan fana mɛn u kan ka nin kɛ porte parole du gouvernement ye n t'a dɔn sa n'o y'a sɔrɔ ni a bɛ se k'i ɲɛ jɔ maaw ɲɛna ka kuma o fana b'a la dɛ parce que dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ a bɛ nin kan bɛɛ mɛn mɛ n'i nana micro jɔ dɔrɔn a bɛ yɛrɛyɛrɛ daminɛ n'o maa tɛ kɔni maa min bɛ français mɛn a bɛ anglais mɛn a bɛ russe mɛn a bɛ bozo mɛn a bɛ filakan mɛn a bɛ bamanankan mɛn a bɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn a kɛra ATT n'an bɔra ale la an bɛ na ba Mariam na Mariam Tangara ne a bɛ Dumuyalakaw ka sigi la ale de bilara sigida ministre kunna saniya ani yiriwali kuntalajan waati min na a bɛ ta ka kɛ ni ministre in ye a bɛ Azerbaijankaw fɛ COP la Mali délégation o la maa min do kɔni kungo fandanbandaw n'o ye fɔraw ye o ingénieur de ye ale ye ale bangena Sewarekaw fɛ yen min ye a bɛ fɛn minnu dɔn kosɛbɛ yɛlɛmali min bɛ senna ni n'o ye waati yɛlɛma o kɔlɔlɔw a bɛ se ka olu baaraw kɛ ministre kura an bɛ se k'a fɔ sa ko san 17 a y'o de kɛ sa fo kana se a ka ministeriya jɔyɔrɔ sɔrɔli ma cɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntala kunna n'o ye AEDD ye a kun b'olu ka jɛkulu kɔnɔna na projet min bɛ yen n'u b'a fɔ ma sa ko climat et partenariat Mali ale ni diɲɛ seleke naani bolo dɔnnen don ɲɔgɔn bolo jɛkulu min kɔnɔ n'o ye PNUD ye ale de tun y'olu ka bolofara ɲɛmaa ye AEDD o kɔnɔna na Mariam Tangara maa min do u y'a yira k'a fɔ ko a ka baara bɛɛ lajɛlen kɔni bɛnnen do baara bolow sigili ma sen kan yɛlɛmali minnu bɛ yen ale ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw an ka sigidaw kɔnɔna na a si san 42 a kɔni ye kalan caman kɛ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ ani kɔkan jamanaw la waati in na sa u y'a yira sa k'a fɔ fana ko min ye météo ye ka taa se saniya kow ma a b'olu fana ɲɛdɔn a y'o kɛ Suèdekaw fɛ yen a bɔlen Suède sa a ye diplôme fana sɔrɔ ye n'o ye DEA ye min bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ale ni waati yɛrɛ lakanaw bɛɛ lajɛlen na
ka taa se yɔrɔ ma ji ka ca yɔrɔ minnu na ani ni yiriwali bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na a y'o kalan fana kɛ san 2013 min ye ISFRA la a ye kalan kɛ fana yaasa cogoya min na a bɛ se ka dɔ fara a ka dɔntaw kan baki a y'o kɛ yan koyi science humaine a y'o de kɛ lycée Notre Dame na k'o sɔrɔ san 2000 san na min bɛ bi ni minisiriso ɲɛmaaya dilen don a ma ko a b'a ka kɛnɛ kan dɛ sabula ale kɔni waati yɛlɛma wo foroko wo kungo ko wo min ye yiriwali kuntalajan baaraw kɛli ye ko a b'o de dɔn a y'o de kalan wa o de y'a taabolo ye min ye ka se ka yiriwali dugukolo k'olu tɔbɔtɔ k'olu bila sen kelen kan u bɛ se ka kɛ ka mago ɲɛ cogo min ko o fana y'a ka baara ye degun minnu bɛ olu ko kɔnɔna na k'a b'olu fana ɲɛdɔn minisiri min nalen filɛ nin ye ko fɛɛrɛw b'a bolo dɔnniyaw b'a la min b'a to a ka se ka minisiriya in baara in kɛ sabula u y'a bila kɛnɛ kan kɛnɛ min na a yɛrɛ bɛ se ka kow ɲɛnabɔ a bɛ se ka kow kunbɛn a bɛ se ka kɔn kow ma kunnafoni di k'a bɛ s'o fana na dɛ Amara a kɛra maa fila ye sa dɛ Bamaram n'a bɛ Dumuyalakaw ka sigi la k'a ye kalan caman de kɛ waati yɛlɛma o kow kan ka kɛ ni dugukolo ye ka kɛ ni sigida yɛrɛ lakana ye o y'a to sa a sera ka yɛlɛ yɔrɔ caman na min ye danaya caman dara a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na marabolo kɔnɔna na ale ni sigidaw la yaasa a ka se k'i hakili to min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la wa nin waati in na fana ko fɛɛrɛ caman bɛ yen olu sigira sen ka jɛnsɛrɛgi naani ka tɔn fɛ min bolofara bɛ AEDD kɔnɔna na ale de y'olu fasiriliw n'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ bi danaya min dara a kan o de sa a ka se k'i jɔniyɔrɔ fi minisiriso in ale kɔnɔna na wa bin ye Amara ale de y'a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ k'a ni minisiri kɔrɔ to ɲɔgɔn kan Azerbaïdjan u fila bɛɛ bɛ yen n hakili la u k'an ka don yan ten sa dɛ sinon kɔpu in mɛnna ten je le répète taara ye ka na o ale taara ye ka na Gawokaw fɛ yen yan'an ka taa Gawo gouvernement an ye Keba bila ale ka taa maaw hakilina ta gouvernement ko kan Keba Kulubalilakaw ka cɛ dɔ ko k'i y'ale ka kuma tigɛ n y'a fɔ a ɲɛna n ko hɛ anw di kuma bɛ paase koyi an mago bɛ yɔrɔ min na an b'o de ta an ka taa ni micro trottoir ye yan'an ka na Bakari Sangare fana hakilina sɔrɔ. Gouvernement kura nin kɔni ne kɔni ka miiriya ta ye Mali ko de ne tɛ mɔgɔ ko la bon peut-être Choguel taara bon Ablaye Mayiga nana bon a kɔni ka d'an ye vraiment yɛlɛma caman ka kɛ Choguel dɛsɛra min na Ablaye a ka se ka caman kɛ min ka fisa n'o ye. Parce que Choguel en tant que premier ministre a ye kuma mun fɔ bon ne tɛna se k'a fɔ n bɛ don a détail bɛɛ la k'a bɛɛ ɲɛfɔ bon n t'a kɔnɔko bɛɛ dɔn mais kuma dɔ bɛnnen don dɔ da ni dɔ ye a ye kuma mun fɔ ne yɛrɛ kɔni bɛ kuma in ye dɔrɔn k'a kɛ dɔrɔn a ye jamana lebu quoi parce que ka da mun kan jamana bɛ position min na nin waati la fɛn dɔw bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a fɔ a bɛ faamuya mais n'ale y'a fɔ ala dan jugu bɛ yɛlɛ o la bon jugu bɛ don yɔrɔ sɔrɔ bon ne bɛ se k'a fɔ yen yɔrɔ la n ko a ka kuma n ko fili b'a kɔnɔ quoi. An bɛ mun jɔrɔ fɔlɔ o y'an ka jamana de ye parce que Choguel gɛn kɔni a ma k'an fɛ la koyi parce que Ablaye tun bɛ yen waati min na Choguel tun man kɛnɛ waati min na an ye ko tagabolo ye politiciens donna fanga kɔrɔ fo ka fanga yoboyaba bon sisan n'a fɔra ko Ablaye kelen nana bon an ka ala deli a ka ɲɛ a bolo mais est ce que a bɛna se ka ɲɛ ka politiciens to baloli bon o kɔni y'an ka ala deli n'u tun sera ka fɔ ka bɛn ka la o de tun bɛ arranger ka tɛmɛ nin kan mais an ka hɛrɛ bɛ mun na an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. An ye minnu sigi n'u b'an kɔfɛ sisan an k'u lajɛ an k'u lamɛn ne kɔni hakilila ye n'u ye mun kɛ ni baara bɛ se ka kɛ ten nin an ka kɛ ten so jamana bɛ cogo min na nin a ma nɔgɔ. Choguel tun bɛ baara min na senkɔrɔ ani politicien tɔ ninnu jaabili la est ce que o dɔnniya b'a la wa n m'a fɔ a ma kalan n m'a fɔ dɔnniya fana t'a la mais est ce que o faamuya bɛ sɔrɔ a la wa kelen mais baara min fila min b'a bolo est ce que baara man bon a ma wa sisan ministère fila de t'a bolo wa mɔgɔ kelen bɛ se ka bɛɛ gérer bon ne yɛrɛ kɔni bolo ni mɔgɔ kelen tɛ se ka bɛɛ gérer u ka mɔgɔ ɲini premier ministre la kɛɲɛ na ou bien a place kɔrɔ di mɔgɔ ma a ka tilen kelen ma o ka kɛ ka ɲɛ. mɔgɔ min bilala a nɔ la hakilimaw de y'a bila an de bɛ jɛn ka dugawu kɛ a ka baara kɛ se ka yiriwa a bolo Choguel kɛɲɛna baara mun na ale kana se ka kɛɲɛ o la an kan k'a dɛmɛ o la sisan a ka se ka jɔ baara nin kɔnɔ parce que cɛ fɛn min sigilen filɛ nin ani min wulilen filɛ nin bɛɛ de kumana Nations Unies na nin bɛɛ de ye tiɲɛ fɔ Nations Unies na an si tɛ se k'a fɔ ko min sigira nin k'a tɛ se ka Choguel ta ɲɔgɔnna kɛ i n'a fɔ Choguel y'a kɛ cogo min na a ye baara tɛmɛnen mun kɛ i n'a fɔ
o kɛra cogo min na nin yɛrɛ bɛ se ka tɛmɛ o la mais o tɛ ɲa fɔ kɔmɔgɔw ka a dɛmɛ de ka hakilina ɲuman d'a ma ka encourager a ka baara la a sigila baara min kunna a kɛ se ka a yiriwa cogo min na. Politique mɔgɔ a mana kɛ mɔgɔ sugu ye quel qu'en soit alpha don dɔ la kɔni ça a b'a ka politique mɔgɔya yɔrɔ yira quoi n'o tɛ ninnu nalen bɛ ni hakilina min ye wallahi tɔɔrɔ b'an kan minɔgɔ b'an kan degun b'an kan mais an bɛ ka bɛɛ lajɛlen de kun jamana in ka ɲɛtaga de kama ɔ tuma n'ale bɔra nin sira fasɔn ye mɔgɔ kelen min nalen filɛ ka ta ka bila ale nɔ la sisan n'o ye Abdoulaye Mayiga ye o ye je répète de ye o cɛw cɛ yɛrɛ tɛ ka temps di tubabuw ma ninnu ka transition kɔnɔna la ne yɛrɛ b'i kɔ fɔ saya de adamaden mɔgɔninfin tɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye i yɛrɛ kɔ quoi a ɲana a tiɲɛna anw de don wa ni maliyɛn ko k'an b'an kulonkɛ ninnu na ni ninnu porotora ka b'an bolo k'an y'a ɲini ka mɔgɔ wɛrɛ ta ka sigi n'an jiginna dingɛ kɔnɔ den mun ma wolo fɔlɔ olu bɛna wolo ka tila ka sa k'an to a dingɛ kelen kɔnɔ Mali tɛ taa ɲɛ tuguni. Choguel tali a taacogo de ma ɲɛ dɔɔnin parce que an yɛrɛ danaya tun bɛ politikimɔgɔw kan yɔrɔnin min na o tun y'ale ta fanfɛla ye n'ale fana ye nin kɛ fɛn fɛn bɛ kɔfɛ sa anw siranna bɛɛ ɲɛ sa dɛ anw yɛrɛ tɛ da politikimɔgɔ la tuguni parce que sɔrɔsiw bɛ jɔ yɔrɔ min na n'an dun sera ka ninnu dɛmɛ u ka ji tigɛ n'an ye bɛɛ tun bɛ lafiya ne bɛ menuisier ne bɛ waati min kɛ ka sɔrɔ n tɛ baara kɛ baara kɔni tɛ sisan mais hali bi ne bɛ sisan sɛgɛn k'u ka tɛmɛ n denw ka lafiya. Choguel ye min fɔ a ka jija u kana kɛ tiɲɛ ye bon Choguel ni Abdoulaye Mayiga ko an tɛ se ka foyi fɔra mais cɛkɔrɔba dɔɔnin y'a diɲɛ ka ko an t'a jalaki pour que an t'a jalaki parce que ni fɛngɛ kɛra ta bon i bɛ démissionner mais bɛɛ n'a kɛcogoya don n'o tɛ tatabili ta kɛra ni bɛ k'a ma taa fan kelen fɛ o démissionnera mais ne ko i tɛ démissionner ni dusu y'a ne dimina kana funu quoi. Ayiwa an kɔni bɛ dugawu kɛ an tɛ se kuma caman ba nin na Abdoulaye Mayiga ni Choguel ye min fɔ n'o tɛ tiɲɛ ye n'o ye tiɲɛ n'o tɛ tiɲɛ ye Abdoulaye Mayiga de b'o yira an na sisan. gouvernement kura in kɔni an m'an sigi k'a filɛ Choguel kɔni taara an bɛ dugawu k'a ɲɛ a ye dɔ kɛ koyi maa kelen fanga tɛ se ɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la a bɔra bɔcogo min na Choguel a m'o cogo ɲɛ parce que ni fini nɔgɔra a kan ka ko so kɔnɔ de a man ka bɔ kɛnɛma k'a ko ale ye fini ko kɛnɛma a ma diya n ye ɔ min nanen filɛ nin ye ko Abdoulaye Mayiga an bɛ dugawu kɛ ala k'a fanga s'a la. Premier ministre kɔrɔ ye ne ye Choguel ye vraiment Choguel a taara taa cogo min na a ye baara kɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la o ma bɛn ne ma o ma kɛ ne hakilila ye bon adamaden n'i bɛ bɔ fɛn o fɛn na datuguli de ka ɲi ni dayɛlɛlen ye mais ni i ni baarakɛɲɔgɔnw n'a ma ɲɔgɔn faamu baara bila yanni ka t'i sigi k'i bɛ kuma n'i kumana anw bɛ jamana ɲɛma jɔli de ɲini n'i kumana a bɛ jamana ɲagami a bɛ jamana fereke bon surtout hakili de bɛ baara kɛ jamana ye maa fila de président premier ministre président premier ministre ne ko fɛn ma f'u ye o bɛ maaw kamana quoi ni fɛn tɛ ka f'u ye i ka papier di sen don ji la o bɛ maa kɛ boso ye n'i y'i sen sama ka bɔ a la i ka yɛrɛma hɔrɔnya y'i ta ye. Assalamu alaikum malien cɛ ni muso fɛn fɛn wasalen don n'a ka malien ye aw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye a balimakɛ Bakari Sangare don ayiwa tile fila in na ko minnu kɛra an ma se ka bɔ ka video kɛ mais an bɛna hakilina di gouvernement kura kan ani mun b'an bɛ ka fɔ ko maliens k'o fɔ alhamdulilayi an ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye an ka bɛ foli bila an ma yan a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔna la ɲuman na k'a fo ka segin k'a fo yarabi a ma kan ni ce ani fɛn fɛn bɔra minisiriya la o baara minnu kɛ k'u bɛɛ ni ce fasoden ɲumanya la bien vrai que premier ministre Choguel Kokala Mayiga taabolo a taacogo a ma diya an ye an kun tɛ fɛ a ka taa nin cogoya in na fiyewu an kun tɛ fɛ a ka taa cogoya la cogoya mun ni juguw bɛ se ka profiter o la ka jamana mafiya ka an buruja ka an déstabiliser ka essayer ka confusion don an ni ɲɔgɔn cɛ a taabolo in cogoya ye malien 90% an ma jɛ n'a ye kuma caman fɔr'o la n tɛna segin o kan gouvernement kura mun nana ko o fo le général Abdoulaye Mayiga ka foli bila a ye ko mun former fɛnɛ ni dɔw ministre caman tora ye ministre minnu nana ka foli bila u bɛɛ lajɛlen ma parti politique ka laɲini dɔ kun ye nin ye k'a fɔ ko mɔgɔ ka bila
premier ministre la mamouni parti politique tableau. Donc le général répond à ces critères. Nous critères follow impartialité. Awa Miriam Nyumon bala adonia bala fene hal ni ko dimsandu dimsamu ni toko tege koko nyuma na ubisega makoroba dege noni ibi blola o mami dugo kala khabara nyewulo nye fin fla de mena kuma fin fla de ka gouvernement ina quoi au follow jumaye j'ai vu que le gouvernement ina ma porte-parole niveau yala quoi. Alors que nous rentrons dans un cycle où l'information sera vraiment capitale. Parce que jamanadou mogo bina ke information chaman bade la. Noye emboli la CDAO la. Donc tout va être fait pour que jamanadou la confusion qu'on a là. Il n'a pas chogal katali à quelque chose créer la confusion. Dans tous les cas, mon monde a communication chugado a bara munge a bara kabaka confusion créée. Donc amena do cycle de konala non seulement amena bossede aola. Obey on a kololo on a avantage au loubé non. Awa amena kanyere ka confédération baro amena lumunu damne au loubé non. Élection ko kuma fene foile do al na soro la ma fo gouvernement fait mais ministre mun délégué auprès du ministre de l'administration territoriale ba ira ka fo ani budget aujourd'hui qui est le porte-parole lui pourra non seulement il est premier ministre il est ministre de l'administration territoriale il peut pas assumer le poste de porte-parole ani administration tableau mais le premier ministre dama il peut pas assurer le porte-parole. Donc moi je pense que à ce niveau même si il n'y a pas un ministère qui est ni porte-parole, mais c'est lui qui a créé auprès du secrétariat général qui va s'occuper vraiment de la communication gouvernementale. Ça c'est très très important. À négliger les Maliens auront besoin d'informations parce que naïe visible. Des informations et ils vont prendre le terrain. Non, c'est pas possible. Yalma mo se ka boka ngalo tike ka dama la ka soro ibardo ka ibi ka kuma mo ngalo doa. Yalma mo se ka boka mo faneni ka mo baneni ka soro ibokolo emuya ibo doa. I kema ko lubunya. Ma se ka boka ma bruja ifanywa ibanywa. Kibolu bruja. Nasro le bi bokolo boya ibse go kea. C'est pas possible. Cheka muso. Ou bien muso ka niche olu ka cheya ko che ko ba bibina cheti cheboya ble muso ti muso boya ble dendi fa boya dendi ba boya koroti koro do boya ble do ti koro boya ble ainsi de suite ka du disile ka fonke ngoni bela jele yi dambe chiende nunu nde ku fe munu no lu kungelo ka anga sigi jaka anga vie reja anga jela tike reja ni baby placido ngo de bi obé de culture konala mais ngo obé o de bede chiene no bi. Et je suis sûr que Mamou Blalé no Posina il est capable de redresser la barre. C'est vrai transition wati kungurunindo mais moi je suis sûr que Koro Mamou Dafé il mettra le paquet pour que quand anga fin do siki il a forcé ça le président de la République le général Assimi aye anga sigida mogo ka dambe o segu machogo sugumna no ye kafotiki jume ça dit que sigida tigi no amba fo moko ala tuga dire chef de village ou bala quartier corona dugutiku quoi voilà pour oluka dambe musigelo o ye fem pele pas de ambolo anga sigi munga o nyona chama de beno et je suis sûr que hakina ba de ne be koro dafela mumba to halanga politiki ni ame politiki kasa bolé do bi